Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na. Ni ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. Aw minnu kɛn bɛ ka bunadamadenya ani yiriwa radio so HDFM sugandi ni k'a kɛ a ka kunnafoni tayɔrɔ ye. Aw bɛɛ lajɛlen ni yantuma aw bisimila aw ka dɔnnibaru kɛnɛ kana na. Bi kunnafoni bakurubaw filɛ nin ye. An ka jamana kɔnɔna na tɔnsigi belebeleba nun donna IEMOA maaw fɛ waasa jamanadenw olu ka se ka jamana marabaw olu ka nafolomugu tayɔrɔ kɔni dɔn. An bɛna kuma o kan bi dɔnnibaru kɔnɔ ni o tɛmɛna ka bɔ yen Tɔnbukutukaw fɛ yen nɔ maaw wulilen bɛ ka u cɛsiri waasa denmisɛnnin kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ se ka wolosɛbɛnw sɔrɔ cogoya min na ana kuma fana kan bidonbar kɔnɔ nunu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛw bɛ ka fara minnu kan sɔni an bɛna kunkun ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na aw ye a y'aw bisimila dɔnnibaru kɛnɛ kana na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na. Tibari kala ayaw bisimila ko kura dɔnnibaru kɛnɛ kana na ina fa an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na waasa ka se ka jɛlenya kɔni sabati maradenw ani marabaw ni ɲɔgɔn cɛ IEMOA jamanaw olu kɔni kɛn bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan nɔ ka se ka hakilina falen kɛnɛ kɔni boloda min bɛ kɛ sababuya ye ka danaya kɔni sabati maradenw ani marabaw ni ɲɔgɔn cɛ bari sabu jamana nafolo a bi don sira minnu fɛ ka se ka fɛsɛfɛsɛli kɔni kɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ye u ka se ka taabolo bɛɛ lajɛlen kɔni faamuya k'a dɔn k'a fɔ jamana marabaw u bɛ wulikajɔ min na a kɛkun de ye jamanadenw olu ka se ka lafiyaw sɔrɔ cogoya min na nin kɛnɛ in kɔni kana na a kɛkun ye maaw ka se ka hakilinaw kɔni sɔrɔ min ye jamana marabaw u bɛ faso nafolo ta ni k'a don sira minnu kɔni fɛ waasa maradenw ani marabaw olu ka se ka danayaw kɔni sabati u ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛ taa Tɔnbukutukaw fɛ yen nɔ a jateminɛna k'a fɔ ko denmisɛnnin minnu ni wolosɛbɛn kɔni bɛ u la k'o ka dɔn jateminɛ sɛbɛn dɔ kɔni bɔra ka bin min jateminɛ kɔni bolila san 2018 kɔni kɔnɔna na a yira k'a fɔ ko ni ye denmisɛnnin 2 kɔni kunbɛn Tɔnbukutu ale kɔni kɔnɔna na ko kelen ko wolosɛbɛn tɛ sɔrɔ o kɔni bolo o de la min ye Tɔnbukutu marabolo ma ɲɛmaw ka taa se jamanadenw olu ka lafasajɛkuluw ma u bɛɛ de kɔni wulila ni ka u tɛgɛw di ɲɔgɔn ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye UNICEF ani tɔw bɛɛ lajɛlen waasa ka se ka wuli k'u jɔ jimifɔla jɔyɔrɔ la denmisɛnnin kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ se ka wolosɛbɛn kɔni sɔrɔ cogoya min na ni wulikajɔ belebeleba in kɔni nun donna an ka jamana ɲɛmayaso fɛ ni o ye direction régionale du développement social et de l'économie solidaire maaw olu de kɔni ye ni wulikajɔ in kɔni nun don ka ɲɛsin an ka jamana denmisɛnninakaw ma waasa Tɔnbukutukaw kɔni fɛ yen nɔ denmisɛnnin kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ se ka u ka magoɲɛ sɛbɛn kɔni sɔrɔ ni o ye wolosɛbɛn ye. Projet min ni a musaka bɔra nanzarala kelenya tɔn Union Européenne maaw kɔni kunna waasa ka se ka an ka jamana kalanko kɔni kokɔrɔma don n'an ko a ma ko PADEM u ye lakɔgɔli ta ka ɲɛsin an ka jamana kalanso ɲɛmaw kɔni caman ma min nun donna min ye Bamakɔ yan nɔ juillet kalo tile gale ka taa kuncɛ a tile 4 kɔni na a baaraw kɔni sigira sen kan Save the Children maaw kɔni fɛ u ni an ka Bamakɔ yan nɔ min ye ba kiniyanfan o kalanso ɲɛmayaso kɔni fɛ ni o ye académie ye fɛn min ye a taara ka ɲɛsin kalanso maa ɲɛmaw kɔni ma waasa u ka se ka faamuya kɔni sɔrɔ ekɔli karamɔgɔw olu ka baara jateminɛ o taabolo kɔni na ka se ka kalanko ka o kɔni jidi kalan kɔni kɔfɛ a jirala k'a fɔ ko kalo 3 jateminɛ o n'a bolo da ka ɲɛsin kalanso ɲɛmaw kɔni mɔ u ka se ka min ye kalan min kɛra u fɛ o baara lawaleyali u ka se ka o kɛ waasa kalan ɲuman u ka se ka di jamana ale denmisɛnninw mɔ. Jamanadenw olu k'u bolo di ɲɔgɔn ma ni ka se ka sɔrɔ kɔni jidi o kɔni ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba nun donnen don Dakar ni o ye Senegali faaba ye n'an ko a ma ko Forum africain de l'économie sociale et solidaire fɛn min ye a baaraw tako 2nan o kɔni baaraw daminɛna kabini juillet kalo tile 7 a baaraw kan ka kuncɛ ka bɛn juillet kalo tile 9 kɔni ma san 2026 ni ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba in a kɛn bɛ ka maaw kɔni fara ɲɔgɔn kan maa 2,500 bɔ ɲɔgɔn ko ka bɔ farafinna jamanaw kɔni na an ka jamana ale kɔni tɔgɔ la min ye délégation belebeleba kɔni wulila ka se ka taa jamana in ale kɔni lafasa min ɲamina bere bɛ an ka jamana minisiriso ale kɔni min ɲɛsin bɛ kɛnɛya sabatili ani bunadamadenya yiriwa kɔni ma o secrétaire général Dr Ablaye Gindo ale de kɔni bilala Mali ka cidenw olu kɔni ɲɛma ka taa Dakarkaw kɔni fɛ yen nɔ waasa ka taa u sen don nin ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba in kɔni na a kɛnɛ in kɔni kana na min ye minisiriw ka taa se
ɲininikɛla baw ani min ye minisiriw ka cidenw u bɛɛ lajɛlen kɔni kɛnbɛ ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka jɛ ni ka hakilinaw kɔni falen waasa jamanadenw olu bɛ se ka u sinsin ni ka jamana sɔrɔ yiriwa. Mali ani INFP olu ka baarabolo tako segina ale kɔni hokumu kɔnɔna na. Maa minnu tɛgɛ bɛ o baaraw la u ye sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni kɛ min kɔni senfɛ u ye hakili jagabɔw kɔni kɛ nin baarabolo in a kalo 6 fɔlɔ a kɔni jirala k'a fɔ ko o kɔni taabolo ɲɛna bari sabu a ye dɛmɛ ta k'a ɲɛsin min ye musolakaw ani bogotinin caman kɔni ma ni k'u bɔ u ka gɛlɛyaw kɔni kɔnɔna na. Nin kɛnɛ in kɔni ni a ɲɛmaaya bɛ an ka jamana minisiriso bolo min ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ musow den ani denbaya tangali kɔni mɔ fɛn min ye u kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ ni jaabi kunfɔlɔ min ni o kɔni sɔrɔla ni baarabolo segina in kɔni kɔnɔna na waasa ka se ka bɛn ani kelenya ani kotoɲɔgɔntala ka se ka o kɔni jidi musolakaw ani bogotiniw olu ka sen yɛrɛ kɔrɔ ni ka u tanga ka bɔ gɛrɛntɛ jugu ani tɔɔrɔ jugu kɔni mɔ k'a da u ka lahalaw kɔni kan n'an ko ma ko violence basée sur le genre fɛn min ye a jirala k'a fɔ ko nin baara tako fɔlɔ in a kɔni ɲɛna. O de kɔni hukumu kɔnɔ INFP olu ka ɲɛma dankan ni o ye Marie Consolée Mukanjedo ye ale kɔni kun bɛ nin kɛnɛ in kan a y'a jira k'a fɔ a ko fɛn min ye baara in kɔni a sera a kuncɛ yɔrɔ kɔni na ko ka sinsin min ye taabolo ɲumanw kɔni kan waasa ka jateminɛw kɛ gɛlɛya minnu bɛ baara la ka se ka olu kɔni bɔ yen nɔ waasa san 2027 ale baarabolo dalen o ka se ka nafa ɲa. An ka jamana kunnafoniw kɔfɛ an bɛ taa ko kan jamana ale kibaraw la an b'o daminɛ Centrafrique ale jamana kɔni na ko ɲɔgɔn sɔrɔ kɔni kɛlen don sababuya ye ni ka gɛrɛntɛ jugu ni tɔɔrɔ jugu ta k'a ɲɛsin jamanadenw kɔni mɔ. Buna adamadenya dɛmɛ jɛkulu minnu bɛ ONU kɔni tɔgɔ la olu ye a jira k'a fɔ k'u kɛn bɛ ka wulikajɔ kɔni sabati ni ka dɛmɛ teliman ta k'a ɲɛsin u ka marabolo ma ni o kɔni ye Dafok ye ni ale bɛ u ni Sudan kɔni dancɛ la fɛn min ye ko ni y'a ta k'a lajɛ ko ɲɔgɔn sɔrɔ min kɔni kɛra u ka jamana kɔni kɔnɔ a kɛra sababuya ye ni ka maaw kɔni bila siyɔrɔntanya ani furantanya fɔ ka taa se jintanya kɔni mɔ ko maa caman kɔni bɛ minnu kɔni bɔlen don u siyɔrɔw la ka sababuya kɛ gɛrɛntɛ jugu ye. An bɛ taa Nigeria ale kɔni jamana kan a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye balontanya k'o kɔni kundalen don maaw ka u ka jamana kɛɲɛkaɲafan kɔni fɛ fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ ko maa caman de kɔni bɛ minnu bɛ tɔɔrɔ jugu kɔni na k'a sababuya kɛ balo kɔni tɛ u bolo ko ni ɲɔgɔnna kɔni ma kɛ u ka jamana na ko ɲinan ye a san 10 bɔɲɔgɔnko kɔni ye u ma deli ka ni ɲɔgɔnna gɛlɛya kɔni sɔrɔ baloko ta fan fɛ ko maa 17,000,000 ko olu de kɔni bɛ yen kɔngɔ ni minɔgɔ bɛ minnu kɔni na k'a sababuya kɔni kɛ min ye basigibaliya ani musakantanya ye. Diɲɛ tɔnba min ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ kɛnɛya sabatili mɔ ni o ye OMS ye u kɔni ye a jira k'a fɔ fɛn min ye ko farafin jamanaw kɔni kɔnɔna na maa caman de kɔni bɛ minnu kɔni kɛn bɛ ka gɛlɛya kɔni sɔrɔ baloko ta fan fɛ k'a sababuya kɛ basigibaliya ye ko maa 37,000,000 n'a kunkan fɛn de kɔni bɛ minnu kɔni kɔngɔjugu ani minɔgɔjugu kɔni kundalen don u kan denmisɛnnin ka maa 5,000,000 bɛ ko olu kɔni bɛ minnu kɔni bɛ baloko juguya la nin waati in na. An lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲuman dɔn ni kun ye aw ka dɔnkibaru ye min lasera ma balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salimu Jwara ye a k'an bɛɛ waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na.